An bɛna fɛn telimani dɔ di suratul kawsara kan. Ni maa min ye inna a'tainakal kawsara fasalli li rabbika wanhari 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 wanhari, i bɛ taa ka segin o kɔ siɲɛ 71, i bɛ suran tɔ dafa. O tuma nasi, i bɛ kotɔn de kɛ ji la, kɔɔrimugu, i bɛ nasi in jɔsi, i b'a a ni bisi bɔlini kɔnɔ, a kana caya. I bɛ sɛfan den kelen pewu ɲini, i b'a ci, i b'a kɛ nasi na, i b'a gosi. N'i y'a gosi, i bɛ tulu dɔɔni kɛ pɔli kɔnɔ, i bɛ sɛfan in, i ye sɛfan ji min kɛ nasi la, a gosilen, i b'a k'a la, i b'a jiran. N'i y'a dun, yan'a ka toli i kɔnɔ k'i bɛ taa yɛlɛma, hakɛto bɛ kuma kɛrɛfɛ, Ala bɛ garisɛgɛ dɔ d'i ma, i b'i to i ka so, i bɛ yɛlɛ. A caya fara a dɔgɔya kan. N'i y'a kɛ sɛfan na k'a gosi k'a kɛ tulu dɔɔni na k'a jiran k'a dun, a sera i kɔnɔ, yanni o sɛfan bɛ yɛlɛma k'i bɛ taa bɔ a bɔ yɔrɔ la, hakɛto bɛ kuma kɛrɛfɛ, Ala na garisɛgɛ kuranin dɔ d'i ma min b'a to ɔ i bɛ yɛlɛ, i b'i da di. Ala k'a kɛ nafa ni barika ye.